soli yɛrɛ bi jɔ saraka jɔyɔrɔ la kolo hakɛ min bɛ adamaden na tile man ka bɔ ka bi fiyewu ni adamaden kolo hakɛ saraka ma bɔ ye u bɛ dɔ ko i ma a ko sokɛ saraka i ka hami dɔ la e yɛrɛ b'a dɔn o tɛ yen seliji ta i ka don so kɔnɔ soli kɛ ala kira ka sallallahu alaihi wasallam n'i ye soli kɛ kira kan saraka min n'i kan k'a bɔ dɛ kira kan soli b'i jɔ i n'o de cɛ jumasu alamisa tile binnen ka dugu de juma na n bɛna arakan damadɔ d'i ma n'i ye arakan damadɔ in kɛ salatul fati wurudi siɲɛ 77 ani 7 i bɛ arakan 2 kɛ li shukurullah ala i ni ce i ye ne da ka n kɛ adamaden ye e ma ne kɛ misi ye ni mɔgɔ kɔntana i bɛ misi kana tigɛ i b'a jeni ka ɲɛ ala i ye ne da i ma ne kɛ ba ye bakɔrɔni bi da n'a yɛrɛ ba ye ala i man kɛ fali ye wotoro bi da o kɔ la fali tɔɲɔnen don ala e ye ne kɛ adamaden sen 2 ye ka tila ka e dɔnni nɔgɔya ne ma ala n bɛ nin jogo 2 kɛ i ni ci lasi nin tɛ lupe dɛ n'i y'o jogo 2 kɛ jogo 2 wɛrɛ kɛ o jogo 2 n'i ye salamu bi bila quoi n'i ye salamu bila i bɛna wuli jogo 2nan wɛrɛ min na ala kira muhamadu ni cɛ muhamadu min nin jogo 2 kɛ i ye kun min y'a to ni ala sɔnna ka e da ka tila ka ne fara e mando dɔw kan muhamadu i ni ce o jogo 2 kɛ sura min ka nɔgɔ i ma o da kan o tɛ naani ye wa n'i y'o salamu bila wuli k'i jɔ ala min nin kɛ n faninba ye minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ dɛ i sɔnna ka mɔgɔ 2 minnu garijɛgɛ ne na n fa ani n ba i y'o mun garijɛgɛ ne na ala ɲɛ nin jogo 2 kɛ i k'a hinɛ lase n fa ni n ba ma u balolen don a kɛ nin kɛcogo la n'u balolen tɛ a kɛ nin kɛcogo la n'a y'a sɔrɔ u balolen don n'u donna kaburu kɔnɔ don min na u bɛ taa baraji sɔrɔ yen u b'a fɔ nin ye mun ye i den dɔ de ye nin kɛ k'i k'a sɔrɔ mɛ n'a y'a sɔrɔ u balolen tɛ kabini i ye ŋaniya siri yɔrɔ min na baraji bɛ taa suuru u kan o ye arakan joli ye o tɛ 6 ye ala ye diɲɛ da tile joli kɔnɔ khalaqa samawati wal arda fi 6 ayyam ala ye diɲɛ n'a kɔnɔfɛn bɛɛ da tile 6 kɔnɔ mana o 6 ma bɔ ye wa diɲɛ dara tile 6 e yɛrɛ b'o la hami min b'i la o b'o la i ye ala ta kɛ ka ala kira muhamadu ta kɛ ka i fa n'i ba ta kɛ mun bɛ yen sisan i mago bɛ min na a fɔ ala e ta bɔlen kɔ nin t'i sara bɔ dɛ nin ti foyi ɲɛ e ye nka ala y'o fɔ hali ni diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka fɛn dɔ ɲini ala fɛ ala ka diɲɛ bɛɛ ka mago dilan ko a ti foyi bɔ ala ka masaya la ni diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka jɛ ka ala bato ko a ti foyi fara ala ka masaya kan mana a bɛ sigi adamaden yɛrɛ de ma i ye ala ta kɛ i ye ala kira muhamadu ta kɛ i y'i fa n'i ba ta kɛ kabini i b'i fa n'i ba ta daminɛ i bɔra dangadenya na o tuma i bɛ sɔrɔ ka wuli sa ala ne mago bɛ nin na ala n tɛ nin sɔrɔ dɛ ni e tɛ min jogo 2 kɛ i ye ala i ka nin nɔgɔya ne ye a kɛra joli ye lahara don mɛlɛkɛ joli bɛ larusi kɔrɔta samaniya e ka hami larusi ka girin n'a ye ou bien a ka girin larusi ye
afo ala mina jogo shek mina dafa jogo sheki mina akem meleke ba sheki min bi la rushi korota ala ake okoso ikan ne kan ni ko inta ka bonga ube ka no Allahu akbar ni o jogo flake tahiya ke ka salamu bla Allahu akbar salatul fati kala shebi wolofla ani wolofla Allahu akbar ngo ni ya ke ki da doro wallahi bi fenye se ga lakali subo la koni tuma dola abina fi dele ye ko ni ngotewa o bana kaba sungolo ndani mawa ni bana do ide ku ne do o kuma na ima fura soro banana idele bi to afo ni bana intewa ta ni ngiri imbo ube ni bana intewa ta se karsama antuka imogo be mina tigitigi joko sheki imbane ko ka soni ke kira ka ni ketugula ki da mana imogo be mina tigitigi abina fu ha ala kalima na da ma ami dekuna angara mo soli ma nyini ni soli nyini ibi surunya ala la wa ibi koja ala kira yere di Allahu akbar ha mo do be kira ko tsaka fulu nyana me eke me ka dondo kerengere ebi soli ke kira ka ube ka ere do kerengere ebi soli ke kira ka angara mo ni ya damina abita fo kira ye ko ka safle ka soli ke ka Allahu akbar ngande me junnu ayi atita fo ayede kira be ere di o de la bi labe ko sebe ni bi soli ke kira ka ibi labe ko sebe ka fani nyene mawdu ka wusura nyene mawdu angara mo ko ka soro ka saba kuna ni kelenge ala bi tange kira ere ba fo a to dames no la ibala kaninga mun hami bi mina ala kira ba fo ala ka no ya kira ere farale eka hamidola binjugo to la ala kalimana da